Tarata mekalo tile 12 san 2020 ni aw ka kunnafoni ale wagati sele Mali kunnafoni.net ale jabarani kan ayo bisimila. An ka jamana ɲɛma ni ale ye Ibrahim Boubacar Keita ye karido mekalo tile 10 san 2020 an ka jɛkulu min bɛ yen ni ale ɲɛsinen bɛ silamɛ tɔnw ma ni ale ɲɛma ye Sherifa Usman Madani Haidara ye a y'a bisimila bisimilali kɔfɛ sa u ka kuma bolila fɛn min kan o de ye an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni wagati in na u yɛrɛ ka fɔla sa ko ni y'a ye an ka jamana ɲɛma ale ye Usman Sherifu Madani Haidara a bisimila k'a sababu kɛra fɛn min ye tile 2 kɔfɛ Sherifu Usman Madani Haidara a ye kunnafonidilaw wele ni k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko a bɛ jamana kɔnɔdenw ɲɛna k'a fɔ ko n'ale mago jɔra an ka jamana ɲɛma la dɔrɔn a b'a ka bolimafɛn ta ni ka taga a fɛ yen nɔ ko in tɛ tiɲɛ kuma ye. An ka minisiri ɲɛma ni ale ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye Bubu Sise a ye balodi daminɛ an ka faba kɔnɔna la ani Kayi mara kɔnɔna la i n'a fɔ an ka jamana ɲɛma y'a fɔ cogo min na Ibrahim Boubacar Keita a ka kuma la avril kalo tile 10 tɛmɛni san 2020 a ko k'a bɛ na balo tɔni 56 de di denbaya ma denbaya minnu ni coronavirus banakisɛ donna olu kan ni balo in yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 5 ni buruburu 51 de la a nafolo bɔra an ka wagande kɔnɔ ani dɛmɛbagajɛkulu minnu ye dɛmɛ se an ma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi wasabulo ale ɲɛma tɛ maa wɛrɛ ye ale ye Musa Temini ale ye RPM ka cɛbɔ ye cɛbɔ min ni a bɔra commune 5nan kɔnɔna la Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ ale taara kunu mɛkalo tile 11 san 2020 wasaden 147 la wasaden 134 o de ye kalafila ye walasa a ka kɛ wasabulo o ɲɛma ye. Musa Temini ale yɛrɛ ye maa min nɔ labila sa o de ye Isaka Sidibe ye kunu a kɛlen wasabulo ɲɛma ye a ka kuma fɔlɔ kɛra fɛn min ye ko danaya min tara ni ka da a kan wasadenw fɛ walasa k'a kɛ ɲɛma ye ko ni Ala sɔnna ma k'a bɛ na o minan fa kosɛbɛ. Adi ɲagado ŋunuŋunukanw cayalen don k'a fɔ ko bɔlɔlɔkannaw la ko wasabulo min ni ale ɲɛma sigira kunu ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko wasaden dɔw fana ko jɔyɔrɔ dɔw dira olu ma. Adi ɲagado a y'a kuma galontigiya kunu bɔlɔlɔkanna la ko wasabulo ɲɛma sigilen kɔfɛ ko baara wɛrɛ foyi ma kɛ kunu. An ka kɔɔri sɛnɛlaw gɛlɛyaba bɛna don olu kan ɲinan san kɔnɔna la san 2020 fo ka taa se san 2021 ma kɔɔri ale sɔngɔ bɛna bin kosɛbɛ a bɛ t'i jɔ kilo la 40 kilo bɛ t'i jɔ 40 na ka sɔrɔ salo a kilo tun bɛ 50 ani dɔrɔmɛ 5 de la nin gɛlɛyaba in donna kɔɔri feerelaw kan ka sababuya kɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la coronavirus ale banakisɛ ye dankari fan bɛɛ lajɛlen de la. An bɛ taa kokan kibaru la nazaraw fɛ yen nɔ caman bɛ ka bɔ u ka sokɔnɔ datuguliw la italikaw fɛ yen nɔ itali min n'ale yɛrɛ kɛra jamana ye jamana min ni coronavirus ye tiɲɛniba don u ka jamana kɔnɔna la ɔrɔmukaw fɛ yen nɔ olu ye caman bɔ u ka sokɔnɔ datuguli la dɔgɔkun tɛmɛnen u ye yamaruya di ko maaw bɛ se ka bɔ kelen kelen ni ka taa farikolo ɲɛnajɛ o kɛ ko wa k'u bɛ se ka bɔ fana ka taga bɔ ɲɔgɔn ye somɔgɔ kunda fana wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ o ni faransikaw ka lahalaya tɛ kelen ye faransikaw kalo 2 kɔfɛ olu ma caman bɔ u ka sokɔnɔ datuguli la nka bi u ka lakɔlidenw olu ye tali daminɛ lakɔlisow la. Afganistankaw ka jamana kɔnɔna la bi tarata mɛkalo tile 12 san 2020 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 wagati la wagati min na sudonnaw bɛ sudonna mugujugu de pɛrɛnna k'u to u ka sudonna ni kuma in yɛrɛ fɔra maa min fɛ sa o de ye Atol Goyani ye Atol Goyani ale y'u ka marabaga ka kumalasela ye a y'a yira fana tuguni k'a fɔ ko ni ko in kɔfɛ ko maa 40 de nin tora la ani maa caman fana joginna. Espagnekaw y'a yira k'a fɔ ko maa o maa n'i bɛ don olu ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko i bɛ bila tile 40 sigi la tile 40 sigi min n'ale bɛ t'i jɔ tile 14 na ko a bɛna daminɛ juma nata in na wa a bɛ taa kuncɛ fo ka taa jamana basigi wagati min na. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ yan'o cɛ sa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la Ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma.